tiveri daga sokole mama imana wuli daga na wuli wa malo ngana ba na mana wuli daga na wuli dawale ya tiveri ngana wara wuli daga ro kawara mo malo ngana go imana wuli daga na wuli jomane ya ben hidaga ne wuli daga nyaro ya profete lo ngana wala imana wuli daga na wuli na wuli ngandele gola imana wuli daga na wuli na bengi se dora ko imana wuli daga na wuli sojira se dola nige imana wuli daga na wuli jina dige langolo se dola sa imana wuli daga na wuli zahu ne wuli ngandele gola abene daga da ne bara wuli daga na Muhammad daga Suma he daga na Muhammad daga na watu Namari ati duwa imana wuli daga na wuli Sokole kuma imana wuli daga na wuli wo Nabi sundul lafiu imana wuli daga na wuli Sojila sendaro imana wuli daga na wuli Lama ya dewe yuwa Muhammad wuli daga na wuli Shaka Muhammad daga dawa Zebule gani dala imana wuli daga na wuli wo Soma ya daga na daga masaya daga manano emana mane na daga emana wuli daga na wuli go profete ro manula mogo mana wuli daga na wuli mogo bani daga daga Shagadola imana wuli daga na wuli Tegriga edagri daga Kope daga na mugabani daga Bubabana he bubabure imana wuli daga na wuli Newi daga na garu mugabani daga imana wuli daga na wuli mabili wa wuli do zoigo amana wula daga na wula mo nabi sendara adama imana wuli daga na wuli sojira sendora yo imana wuli
ama bilo de ni asoro ne muso sili kora ko nyu ni la do zumuri ate jana de la molona fugari fe baru mandi ne bole burudina mahano ngore ne jabuye noye mahano ngore ne sumaye noye ene ni nyoye noye ene ni tokore noye bizina neta suma tolere de do tolere barike mana miga mu araja be ko jo place di la radio to ye dia ko mahano ngore ni ga cha ko cha wuli ki nga doni kabule ni besire naka bo fuma nyina ba allo nyama amna bi kleme banana soya ta politiki mahanu rasulanya baru konaga nini mora yenyo bangora dakuru nya kelme mora ka so wabi duru ko ngata so ebra de mora ko ngire bangora ka ho kono no mana laji kosara korofetu do ate yu de da ko nya kele dro wa binani ne tu nyana mo so ipana ya suma no kolo le me burugi nay muna burugi na ko de ma hali muna mo so ba ko muna burugi na ngabe ko be maybe Koroba. I'm very Robin Purwari. Purwara Sumaka Pudia, the Takalabuya Pona. Oka no Koroba, as a body plus is a lara. In a lot of Lena Mane Pavaya, you and Pavaya, you but I got Navola, what I mean, none of your English. I am your Rossi, you do it. I am going to go one and the Guru. I am Robert Ryan as a morning and no more than a Roman Yaduni. But it's only a political have a mono bandon. Mahano mari bibelnya berada tu suku di mana boleh, atau tu nama ni kau logo bona peu, tapi kerja kau tu saya tu saya cina peu, akhirnya tu saya cimire, di mana boleh, tapi kerja kalau kau akhirnya jangan mau orang pun hangat cina nana, tak kau kakek nyamu boleh. Orang ni makan manja, ayah orang orang tu bukan Surya Korono, atau nak dengar yang bukannya, ada dengar sama pula. Mana ni ya inono, tapi ni ya orang berada di dalam ni malah berada di mana, atau nak ada punya tahu dorong, milion ni dua kilo dua bioro, orang kata naik nasu. Mana kalau macam tu Korono. Nunggu kita nak korang apa boleh mama ni? Lokat bulu. Ayah bulu nak korang kan nak bulu. Saya nak bulu kalau wapi orang ni gini. Mana kata tu mengasu? Flanung pakai nizu. Nunggu Bising Dia nak ni berada. Bagi kita lebih boleh baca kamera barang kami tak follow mana. Mahano kalau misal kau boleh kamera barang kami tak follow mana. Kau ni musuh macam tangga di lango. Nunggu ada tu. Isa jatuh ni.
yani gi fe ko nya ko nyina bari ne ba ma jar ne ti ta yoro jamana koma solo fle ko bari ga ale ka ko ga jeni dine ko na ma ja ko ngo to kana ce ka di hamuno mono ko daga nan ta shi la be du ne ya no ngara mi jale fle bro suma ga de so telephone na bro ga folo ke le du ngoro yi LGPC adonka mo ni basa ni mo wa bi horo do gobo che ikaso nungoro ka kapese bo telefone ka dine ma kone ka tanay na so leti ki ma fidire wali de ay mana ni ka ala bo nye fo nye ni asoro funga ya machi ngulu bari domina mina ye chaba kora yeno ma neta oda numero ga abezo apa koro kudu kone katana ingazo Nova kabina ta laban ida le jige che kawara kuna nyabo nyana jula jula ngamo ni kana juba fu asu ami wani kula ma che mana ga umanya sukule don noni aiwa numero surugu bina kolona abo ala sago saya sago numero somani kolona ala tikini ne hakilla sisa juru sera somake dima ne hakilla sisa juru sera la duru tigi dima numero la tuye sota numero kada ble sejura kada ble sigusara e ala akuno mancha atomba mancha na nie bukela fordo shira tukuna kana sira bordo la burali sio bukema se trabujima surugu kuruba kiteko kwa be benga le jabi Burba watara denko kwa be benga le jabi chemle modenko kwa be benga le jabi tomba watara denko kwa be benga le jabi kona soro sumuruba mandangari ila numero ibismillah numero bismillah mais abaraka ekaso ako yaku mi Yesu sangare de ko jorobe ko asanado dadu ko yuriti yala nembe bi wa ta juka ko jelati ko sababu al hakli alen ni dozo bande be kene ka mi Yesu sangare de yakuye olu saka wuri ka lo Yesu sangare de doyi mi yakuye ko nya juruba lo ma la baki ga nya juruba alela ka fo bagal watara nyaradu ko yo fole ka yakuka obe ka yakun jansa ko baki ko yo fole ka Yesu sangare de ka ko ale bi so ka taso olu na kundo ay mo na do so ka ya sabali numero mo be ni ka bara ga do la che o che e do yakudo na te yakudo mboroba de ete ngalo da mo sila tukuni yakuni jole blebro mani ko mani ko yakufu na ko nabe mo ngere ko diri para makka ngay ko lo isu sangare ya kayi kana so so ma tulo mo bari yakali ko ka tanay ngazu be fobo yakuni jole blebro e ka do nganga do dan diri le yaku yere ni nganya na so na be ngono fo bagi do ni na ma yahu bangare watara ko esi eba le do ko sabewa ko bangare ko emi ko ko e jale fo ko ni kene de juna ale le bangare ba no so kene kan kayi ariga anu jelu ale barika kala no ambay mama ale do ko dugo ko fona chei ariga bunya ande ni ko ni kene de ale bangare ba no ko do de ko ala le wori ka sabu ay no soro kene ka bi bakar watara ko kanu le ale rase kene le koya
ale de beta tamana ko bando kala beta tamana ko sababu de ale seya ko ko sono kuni kay numero ni yoro no fo ni bide ale bakar ba no soro keneka ko kala no bale do ajelu bale do wala mi do ko moye alla ke to klinte bakari ko flafina ka tokoroba to olusa mane ka ale ni ma no do ka tokoroba to ko so ale ni ma saka no do ko suina abla no do suina sa ko de baje o balari flake mana ni de flake do ni san sabata mita afaka dango som abarika dango som bani abe turudo ka borona ka flaka na pulu la ka boni ka stogodi jigibama iba na sokola abarika Salu, afaka dangu son bani, aine son pangorona, kika kalande loe pasibiri, aye pasibiri son pangorona, pasibiri kala kwa mabani be maluboro be, ako pasibiri makunye maluboro ji makawa flanaka. Flake do ke no isu sangarite, ni flake ku an bado mena mana kapani an makma an kera mafitri wali. Aparika e nyina. Neli sabar kone wula kata afafu ambara afafe anato anano skile soro barriera aparika e bueni karamana kadia ko jilika ikaso ya so le doni ni kuma jara fa ma che do wele yakuba iyo ne fa na jo jelu de ma ni nyomonye kabia ala kanda ni numero kilinde Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ni ko ni nako ele ya ko ne na nyo soro ni kenega ne kanga ko ne se be ko ro ka do fa shi so ko no che ka ko ka wulu dugulo mbese ka fembo na niyen galo de la se sa nyoko lo ngulunge mo fana be de fa kala da ko so ko na abe na figi no da no tume so ka cha mo bi ko ko nyero ani dia sigile na ka te ji ati te ko ya wale du gare ya ko mane ba ko mo ne na ba lume bi mane bla ko ko te bi bi ne ti na ta mo chi la tu ni ni mi ka ne ko ne mo nye ko nye bari ne ko na wara ti chomana ya ko ba no ko mo ko fogo ke dusu bati me ko ni fo toro lo ta tigere bari ne mi bla ka ko ne fana dusu bati ya wale du gare ya ko ya ko sisa ni ko ma so ndo so wala chen ka be tie yo bari ne baro bi suina so ko atia ti ko no mo fo ya ko ne fe yure e do goro du ne ko do folo bare amane kana ko ne ja ko ya ko sini ai kana ka ko ma bi mulu ya wale du gare para ba ko gare ko ne ko gare inya dal jolo be ka ko le tambo ko parce que kero yo abu ma fro dulu la mi ma fo ni ko ni ko ne ka mu le ku yana ni ka lo da di se ka be ku ye ndo be musa jalo bi lo mandia saju ga wo saju da se ya be mu ka du hati do ba mo fe wala kana na para di fle mo be bolo di du na ci muso be bolo ne mo ka nyama bi de ya ko ne soro ala ta am ho ba na min na ka pa ka soro ki pa be dunya o fe du bandi bisuin na sa kurunya bi me mo fe ka zo sanu mo fe ka zo wari na miri fa kala kamiri be ma ko malula nuru shi mo ko malu jumli ne ji de ka doro ko ne ko ne fa ne ba ki ko bo sini baba fra ma jingi jingula
Mama mine mena nyike me mena na yije nyike me yije hejaluya. Padro shaka nizu. Bakari. Aji usi. Mɔgɔ mun bɛ fɛ ka lamɛnni kɛ a ye lamɛnni kɛ kɔmɔsolo bɛ kɛnɛ kan Isu Sangare den kumakan don ko ka Bakari fo dante foli min na ko min kalandenw ye ko ye 6000 sɔrɔ ko dantigɛli bɛ 6000 nin kɔnɔ ko a fɔra ko 2000 ko ye kɛ ka Isu Sangare jansa min ye donsodenw kumakan ye ko 2000 bɛ yen nɔ ka wara dugutigiw maga dugutigiw a musokɔrɔba n'a cɛkɔrɔbaw k'o bɛɛ jansa don ani dugu laadatigiw olu bɛɛ jansa don Isu Sangare den kumakan don ko min ye 2000 ye tuguni Bakari Watara e ni jɛɲɔgɔn kɔ olu fana jansa ni 2000 fana ye ko Bakari Watara ko ɲɔgɔn lɔ école tɛ yen ko a bɛ ɲɔgɔn dɔn ko dɔ de la ko a tɛ donso kɛnɛ kan n'a bɛ donso kɛnɛ kan Bakari ale Ala n'ale faw barika ale bɛ se ka ko dɔ kɛ ko o 6000 ye k'o don bara kɔnɔ Bakari Amari Ala mun hana ja jari Dirige Isra ko bulu sisa ma fa mo ɲana ngoni donso ba de ɲɔgɔn bari ye ko dɔ kɛ sisan o fana de bi fɔ ko kana dola mo na jɔ kɔrɔ na cɛ ko an ne do ta bɛ se ko yi ma daminɛ don ne nya daminɛ ni be ma fɔlɔ ye ka fɔ fa fɔlɔ ko ka fɔ kɔrɔ fɔlɔ ko ka kila kana ka fɔ den fɔlɔ ala ko ni tɛ lɔgɔ ko sa n'a ka fɔ yɔrɔ fana lɔ tuguni a ko 400 bɛ yen ko k'o di jeliw ma a ka sɔn na jeliw Isu Sangare den kumakan don ka barika Sangare bujur ne buku punya fulama saja nya bukan dia bulu fulama longa fulama dong itu dia rasa sendiri ke mari mati di kafu ifa kafu yoro jamana sih ayu fulama kan kaki mari ne kan mau kumpul dulu kunyi fulama kan dulu nggak dili bisa lah boleh nggak dili sekarang siliban dulu inya mata fulama kan naik bemikini nabi kan bisa hanya punya bari flaga ko no flaga na lolo ko bi hoki no ngari niya do yu fale ni do tro bi katiri ba ko ke na nbe ko di ka jelo no moro ko ma ale aga bebe je ba ko ho alma ga bari ka fada so ko ni ko jagi bari ka burala ja jeli ya kuba sagariti ne kramo ko mo lo do lo Kuni flaga mitali sagala na dezela ka ke kaya fulaya madaba bari flaga mana no muso yini no na fulaya bana pewu bari no muso ti bolo dirige Bakari ko juru tigi Isu Sangare de bakalo fa jama mandai ko masa solo to e mi ba ko ka no ko juru ala ni Isu Sangare barka ko bonya be di comment solo ma nala sɔnna o fana bɛ kɛ fana komi ni cɛw jɛnɛ cogoya min na Bakari e bɛ fɛn fɔ yɔrɔ sɔrɔ cɛ in na Bakari ni sera fɛ don o don i b'a dɔn ko donsokɛ don a tɛ kuma fila fɛ i b'a fɔ a ŋɛnɛ yɔrɔ cogo a yɛrɛ ŋɛnɛ fɛ ten i bɛ e b'o bɛɛ y'a fɔ i ka saba ko o bɛ dilan na ni jogo. Nibene hagli jigi morora sugura ngai la boro boro dimzel bidini anyo boro ga ko
confra dugula ka tɛmɛtɔ ka taa bobo a y'a mɛn ko n bɛ dugu la dɔrɔn cɛ confra ye n wele an tun kan ka janto ka kun lase ni sanji y'a tiɲɛ a ko ni sanji bi taa can bɛ sini kɔnɔ a ye hôtel ta duguse kɛra a ye n wele telefɔni na k'an ka taa janto na an ye janto kɛ sɔrɔ fana ni dɛ maa dakuruɲɛ la n ye kɔrɔbila cɛbakɔrɔ y'i yɛlɛ fɔ mun kɔnɔnɔ kɔnɔ ko ni denmisɛnnin fitinin i ye dolo to yen ka soma y'i to yen ka taa fulakɛnin fitinin minɛ nka mɔrɔ ye n jaabi dɛ 250 yɔrɔnin kelen mɔrɔ y'a kɛ ne yɛrɛ dakuruɲɛ kelen o ye fana ye sangare bi suɲɛ ne y'aw sɔrɔ nin kɛnɛ fana kan barika sɛbɛn na fɔlɔ k'i fa kɛ ɲɛsa fana ye dɛ e ne b'o bila baro la ka di an munumunu fana mana wa jan dɔnna burukina mɔgɔ mɔgɔ jamana se mali la bɛ ɲɛbɔ baro wɛrɛ tɛ n'a bɛ ɲɛbɔ e y'a baro la cɛ ne bolo bariko ma sɔrɔ a ye barika da kana ye cɛ o waati jabere Baki ko jɔn ka taa kɛnɛ kan u bɛ ka taa cɛ wɛrɛ minɛ ko mais ale bɛ taa la ko ka sira d'ale ma a bɛna ɲɔgɔn dɔn taa cɛw minɛ. Maana ko ma bila fɔlɔ ma dɛ a ka ne t'i da a ka se ka kan bila fɔlɔ an ka spectacle kɛ ni ɲɔgɔn ye n'o kɛra bolo bɛ ɲɛbɔ dugu wɛrɛ i ye n ka kalandenw ye o nka a ma deli ka ɲɔgɔn fɔlɔ dɛ ne yɛrɛ ye Baki ye ne tɛmɛna fɛ ka so to mɔgɔ la bolo fɛ k'o man di ye a ko wɛrɛ la tun sera cɛ k'i sigi kan fɔlɔ dɔɔnin dɔrɔn ne ni Dodo ka ɲɔgɔn tɛ dɛ.
Nima Papa ya to Benajo. Ya Hubariga, Anima Mana ya to Benajo. Ajima Wanya, Nima Papa ya to Benajo. Komoela, Nima Mama ya to Benajo. Bidati Yamu, Anima Mana ya to Benajo. Anima Mana ya to Benajo. Manayama, Anima Solo ya to Benajo. Komata Bora, Anima Solo ya to Benajo. Pagi Wilego, Anima Pama ya to Benajo. Pama, Anima Pama ya to Benajo. Jadul aku di mandiri ya. Ini tak ada dokumen program. Ini gini yang mulai program. Abi kan saya yang ini yang aja. Nama. Ya boleh program ini yang kalau ini kalau cuma cuma ada. Nama. Aku. Ibu kan sih kan nak dono. Nama. Faham ini sih nama ni kan. Niul nak bela kita suruh. Nama. Iba sa kami po ko yung ulam eh. Namo. Ero na ina sulit doni. Namo. Anak korodong korode. Namo. Bari coba korong tinggi. Namo. Juguna malo, Juguna malo, Suri Juguna malo. Juguna malo. Juguna malo, Suri Juguna malo. Kili. Aywa. Yeah, bukan ya, bukan yang beda tu. Nama. Comment se le joue? Nous avons des clés dans la domoni. Bari ka kuni. Ayo mo soro ko. Ni wari ka so mo lage. Ka kan wari ka bo akana ka ni ko mo ko ne ka do. Kan ye bari doni. No kala ko ngja mo so yi jeno.
adoni bitikiri ya kudi blina samata baye ayawa ya samata bauna ayawa ya samata bauna ya dozo sini makela samata ba so Sirima malo yana masirima malo kare wuri ki ba ki hula ki ba mu mu ka ki ku yi ha baby babulu Sulmani ibla jorobi fanano ila na fulo tele ibla jorobi fanano ila senete ila bole no shide karamo wote bari ga dai bai bari denge ne baby babulu Solomani was so bad, Solomani was so bad, but in there for the Soviet of family. Oko some so very urine. Emmanuel Kawuli Mali Hono Casing urine in Naming Akala Kafedo in Nabidu Kori Nisovet together Monoso and Venusodia. Solomani na sele mandi su tu blinga klane Solomani ni sumuru ba fa longulo ni ma ba fa be do wala wulo yele du kane abru wa yele mara Solomani no wala bagi pangande ko mala enne ne ba tende ka shaba ko du la ko fa ko magi no da ngi bla jero mi bana e ma na du ko ba to no bis la ba esa e lu aya ni ka sa ji je yoro o ma so le yoro lo le le mo de frangi bi yoro ya to ma bi yoro fara do bi yoro do zo bi yoro ko ma so lo kilipi sul ma so ka kare ma ko ma so lo kilipi ida moni bade me nyai togole na ngade nyai to bukale na dino sulman no esin no idi mir korle no bare ki mana da dorle korle na kala kala da ko bi korara de sulman go gorega nguye ni kara mo ma che ka goro ke bare isu sagare ya pu ya chama ngayo ne mana sagare do mo ma do nguye do zo ire Ndiga dojo ka politique fanano ndi jambati namara imro mi gane ko yene ngo nyembora Solomani ni mo ya ga lono ni ma nya figa tere ga lono ekili teja namara kana ngalo tgai aga je tianga no kala ga je bita ko kulu balite amen ena da bigre ni marana Solomani boli kele ka mo jama ka bo fa kele ka so ba juta la ka yala ni ko to di Solomani lo mai ka ya ka bo ka fredo di isu sangare bitne wala ta mo jama na nyogo bolo isu sagare to do ko bido ala me ga bana di mangere wa amlo na bo ya bla ko na bo ya bla isu sagare keleme sagare ko ga janga isu sagare kilembe mo la digla ni masa ngi jina luno solo ka bla do do mi na me fama nyono ngi tuma fara nyano ma bi ko ni musuma sila di
Il est quoi le monde pour aller faire ma parole on a tout bien là là. Pour le faire wa tarafi. Il joue. Massa Solo. Fatoto bulu kwanza. Nati fenko iba soro femba ko. Mais n'i ye julangolo fila ye ɲɔgɔn gɛn na sɔgɔmada joona fɛ kana se ka ɲɛfɛta jo taara. Massa Solo a barika ku yanni bi ka se. Solo fɛn kelen y'i diya n ye. Solo fɛn kelen y'i ladina. Solo fɛn kelen y'a kɛ n'i kanu. I t'a to n b'o kelen f'i ye wa. Don min na n b'i ye n'i ye Isu Sangare de nɔfɛ. Don min na n b'i to n'i to Isu Sangare de nɔfɛ. Don min na n bɛ kɛ i fɛ n kɛra i fɛ Isu Sangare de kosɔn. Solo bi donsodenw ka ca nka karamɔgɔ tɛ donsow la. Solo bi somadenw ka ca nka karamɔgɔ tɛ somadenw na. Solo bi jinɛtigiw ka ca nka karamɔgɔ tɛ jinɛtigiw la mais ne y'i karamɔgɔ dɔn. E de kɛra i karamɔgɔ fɛ i ma boli k'a dɔn i ma janfa i ma kalanda janfa i ma donsoya tana tiɲɛ. A barika i ye kere min di ne ma i ye min fɔ a la ne ye tiɲɛ sɔrɔ a la. Ne daɲa ni sogo mɛnna da kɔnɔ a bɛ kɛ fu ye. Bakari Watara ko k'ale b'a fɛ i k'ale jaabi. Ji taari tɛ se ka ju fila ko ka bɛn. Buba min Massa Solo ne yɛrɛ b'a barikada daga kilo la a ye daga min di ne ma o don daga min bɔ mun na o bɔ nɔrɔna ba la daga nin ma tigɛ fiyewu fiyewu an bɛ da yɔrɔ la o don a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kadare ne ni a karamɔgɔ Kuma Solo tɛ ten a don kɔsɔn ne ko n ko a ye mɔgɔ dɔ barikada ye ne ye Kuma Solo ye olu a karamɔgɔ waati la Kuma Solo sababu i b'a dɔn ninnu ka tiɲɛ no Kuma Solo bisimila Baki bɛ fɛ k'i lamɛn su kora a barika n'aw ko an bɛ ka ɲuman bɛ fa bulɔgɔ bɔ a ko jeliba ale bɛ foli di jama ma ka Kawara dugutigiw bɛɛ lajɛlen fo ka dugukolotigiw fo min ye musokɔrɔba ye foli bɛ di o fana ma ale filaw fana bɛ kɛnɛ kan k'o fana fo o ka ɲi ka fo kosɛbɛ. Ko su in na dun ko mɔgɔ min nisɔn ka di ni k'a ye tasuma fiyɛ dun ni nuji bɛ tasuma in fa daji bɛ ko dɔ k'a la ale bɛ Bakari ko date foli min ye jurufɔ ye Bakari ko 8,000 bɛ kelen de kɔnɔ yan ko ni Bakari ye gɔni fɔ yan a ma Isu Sangare tɔgɔ fɔ ale b'a dɔn ale ka ɲɛnamaya ma daminɛ dɛ ko Isu Sangare tɔgɔ de ka fɔ an ka taa ko 8,000 kɔnɔ dun ko danfara bɛ 8,000 na dɛ ko 4,000 bɛ Bakari o bɛ ta k'a di e Bakari ma min ye 2,000 o bɛ di Worokiya ma an bɛɛ nana bi sababu la ko min ye dasi 1,000 o bɛ di an ɲamakalaw ma 1,000 arajotigiw 1,000 min bɛ ja ta o bɛ jɛ 1,000 na Bakari ko e saga kuma fɔ ale kalafa den ye ko e ka yɛlɛko bila olu la su in na ko i yɛlɛko e ka sagako la Bakari e ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ de wele ko diɲɛlatigɛ kɔnɔ don Bakari Watara n'ale kalafa dɛsɛra ko min na min ye Isu Sangare n'a denw ye ko Solo bɛ sɔn ka don nɔbɔ la dɛ ko kabako Solo bɛ sɔn ka ko dɔ kɛ ale b'a fɔ k'a kɔrɔ da ka waso bɛɛ ko mɔgɔw bɛna ye komi ale ko wale ka fisa Isu Sangare n'a denw o tɛ dɛ ni Isu Sangare ale ji dun ka wari di ale Solo ma ale t'a minɛ dɛ n'a ye gindo kalifa ale la ale b'o minɛ k'a siri kɛlɛ mɔgɔ kana ye ko tɔgɔ bɛ a bɛ ale Kuma Solo la su in na ala ni Isu Sangare barika n'ale bangebagaw ka Bakari ko k'a f'i ye ale bɛna taa fɔ an dɔgɔ ye
n'o sera ka an bilasira ni saga denni min ye o bɛ d'e ma Bakari hali ni saga ma sɔrɔ dun ni saga sɔgɔ sɔrɔ o bɛ d'e ma min ye tasi 1000 ɲɔgɔnna ye o ye olu ale ni Bakari cɛ ye Bakari ko kɛnɛ ka dun ko su ko a kana layiru ta kɛnɛ kan n'an bɛ layiru ta a y'a ta ni hakili ye dɛ Bakari e ka 4000 bila ko ka sɔrɔ barika woriya ka tasi 2000 woriya kalandenw na woriya 2000 na ka taa jama voilà Adamaden sigi fila to sanfɛ arajotigi ani jije ale ni gatala kameraman olu bɛ 1000 tila o ni ɲɔgɔn cɛ 1000 o bɛ di anw ma n'olu sɔrɔ an ye su in na a banna juru cameraman bɛ filɛ sisan diɲɛ tun bɛ k'an filɛ sisan mɔgɔ min mana min kɛ mɔgɔ la n ka fɛ lakali sini dɛ ni den lakali ta fana ka bɔ fɔ Abijan Togola TV i la Solomane ni yɔrɔ wɛrɛ fɛ ka fɔ ja fɔli bɛ mane su abiri kana hinɛ la sumaya ti da ye sumaya ti bulofɛriya ye Ibu yang rasumnya kan tak kena buat aja perlu beri akan terus kota baru nak bukan tu baru nak. Sungguh deh. Itu sangat berat alat negara mamang beda. Tunggu Israel itu sangat dekat suci fuangko. Pada segala kuroka apa yang kuroka. Sabali ni. Berapa awak dalam ini tu. Longa tu boleh jadi sangat. Sabali kaji. Sabali mau yang ini yang bola. Sabali kaji, sabali pokok nak jago. Ida, kenapa muncul je? Sabali pokok nak jago. Demo udah je, sabali pokok nak jago. Ini tu. Jangan pernah lo, boleh kaya nak ulama. Jangan pernah lo, boleh kaya nak ulama peu. Mohon korang kata dia, awal ni mana ekor, mohon nak lo peu roje. Sungguh je. Berapa dia? Kalau tu dia awal ni mana ekor, mohon lo peu roje. Tidak. Ini tu. Jangan pernah lo, boleh nak nak ulama ni. Ya boleh je wadir, mohon nak ulama. Bimon na leji robo na. Ay wasi ro na je, ay wasi na je. Bimon na leji na ulo. Jalla barana lo, jalla blana lo, bimon na leji na ulo mana. Bimon na leji na. Iza leji wadi, bimon na leji na ulo mana. Sunukde, berubah watarate, ani tomba watarate ini juga di Bansogo. Ini tunggu. Kalau semua imalo kalau dia kalau join. Ayo mengenai, hanya ada kalau dia kalau semua. Watra mangro menentuaro, hanya kalau dia kalau cuma mana. Nawa terate. Orang ini jadi bisa. Hanya kalau dia kalau cuma mana. Bade, hanya kalau dia kalau cuma mana. Orang ini lapar mah ambil mereka. Hanya kalau dia kalau cuma. Isa tu kalau menentuaro. Inya ada kalau dia kalau cuma mana. Dan kalau dia menentuaro, ada kalau dia kalau cuma mana. Berapa kalau sama orang, iya ada kalau dia kalau cuma mana. Ini tu. Sekolah orang, hanya ada kalau dia kalau cuma mana.
Agora bangalo sangalo magalo inyada kalau ni kalau juai. Suba yino min lagalo nana inyada kalau ni kalau juai. Ya inyada kalau ni kalau juai. French is inyada kalau ni kalau juai. Watara ini juga Sununde Borba Watara Doni Toba Watara De Jauhle Mode dan Sobodi tak ada sisi Tunggu beli gaklah Salvo Beriga punya anak lumba Karena so yalang asal haji yalang asal ni muka manyera Inaku Ayo so musula Oso kula leka wulu so musufa nama Oke lah Leka don nebe suma iso sura ya Ilo ala ni papa sawo Ego kala ya ilo Sampai nama fere Ngolo tu so fere doni Bari inya belo na dem se ngane kungo kajana namo Eno ko to se ma che to so ka so mo fati ni to so tekele ne namo Iza Ne jole fle so mo ran to so beta so te ko ala ni so wa ne foro wore te be bulu le Ma ka gi ngana ga suina namo Abari ga telefon na che ne lolo Bari ya ni ngafura ko to ko le fara bari gara ko ngakoro le ko ngura ire Ido abele jati ajuna sabena abele jale kalana abele jati ajuna su abne kana hinara lo be belo jani la ido lo ma ne ga me ido ne le mo ne fo bagi te wala be ga to wala ko le ko mani wuri di bla je fo le ka ta ma ngodo nga so na ka fu yana namo Usubla mwana nyama mbla koda gari chani doga chini kama na kwa mvula buka kwa fahado na kwa maluno baki shuta na teule kwa na tuko bila do kakla shahara dola na izu nitu magala na shuta na teule nitu magala na shuta na bifaria isa neti bo kana hinara ndiziri siri kufana na Tijini marifai ngambi toro so ina donne ida sumo bari ne toro gaga je iza ne flega de rame be funyama ibadi haki ni bati haki lau jeluti te ga to samo mono ko daga kumaiga Sununde Su abre. Ego se ma de. Mo bene pero que no bene la mañana si la por de buena no mai do. Ya ira diga pluma me que gina e. Bulu ka bulu de gina na. E mana ga ko ba de fa ambe ke gura. Ko ba fa bulu de gura ro. Ya ira diga ko ma de me que la mana ko ma du ma de mo fa ni la ma du ma de. Isa de Surasula Isa Falado jigi Isa Yatuma jigi Isa Munamura jigi Mahadum na ke telefonu ko ba Isa nyana akuru ma ko man ko ba ko no
Namaki Mambaja Mafonodone, Adulekoro, I telephoned for the Magagat in the Corona, Makonakan, Shila Metuni, Ilaboya, Bariga. Is up. Emi wole dugulo. Kaman babagi zele kawaraya. No, they don't go to the money that I say. Jamani buli beta ko man fora be kan toro de timo toro de. Ita kan de be ki tore ga zui. No, den de ta mo ko do kaso ke na be shi go. Man fora tere. Ela wa ya hana hurina iza. Ja ila ya je hoye hurina. Itu ama dole dole se kurinyo kono ko Isa Traore ntala fodro ntemeto ako man baba ge mon namo ala be yiti wa to le amne ka ble ko ga yibi ma ngoni fore Isa bari ko biye na yo so bi na faraga e ka dila problem bari ga bolo ba Danyola Samen for a moment with Sagare. And you want to play with Tamaso, a book on a Doni. I have Bulukuruka, don't take it. In Selamasonia, Fletcher, or Napoli from Mago. It's a very good. Chair is a never for finding in a Maya Jessering, I Parakena. Kitabo Kono, who can sacrifice the Garobida. He gets the money to do the object we need to Mobina. More the Caparade is up. Any day, Mamma Chap of Legoro. Madonna Bobina Huluka, Fado Kanyamovo. Doko Kamedibadu. Doko, I never put so with him. Do you know? Kaya tu kuni koma di dalam kami jikit gugur. Cabe saja mau kopi deh. Itu apa nada nama yang mau beli? Kerja putih. Ani ya kubadi. Yani maka solita uli datang tak kunu. Itu, yeah. Itu, apa tu nama yang ini? Koko. Tangan hina lagi. Kuni ni jadi kita dulu. Nabo tenga ni baby babulula. Jadi saya tenga mana yang kita tenga mana jefa kita jefa. Tahu kata tu orang fakirlah aku yang ada. Musuh mana wajah nasi mana wajah soroki kena sumurubai. Informasi yang musuh apa baby kena sumurubai. Isa ibadah saya makan mana ada. Ida kita pun nanya ala yang orang tu kiri. Isi lagi yang mana fuego, enda flega janjo mengu bajanjo tu kopi orang. Pada boleh mana janjo na ni mata hoga huane ni musuh kono ta adente wulu. Langsung seminggu kali ini. Ani puri bawa wacara de, doba wacara de, cawule mode. Dangun tigi ida sokok ini. Shu amne. Isa, oni joran indera. Ne pernah sama kamu nanti torore. Nore ne pabelo surat tu membarana. Fahado ya kanya mawara. Kami kurang polo. Pemado kena ya fahau. Kono. Kono kado dia ladu tu kado nuri. Kakak kado ya leka sula bunga tu koma. Itu. Osu uli. Nakala ka wuri dure. Asama tini nyengu ai. Na tu bila ni hasire ba fro susa. Ba mana so ba no nye so flasa. Ma fla be sa. Ini. Na ba mana so ko de alisini. O ba so ngo. Nti so gara sa dure. Bare ni ma fara susa na ngan na flo be kiyo. Mesinga alama kono. Pasti alama kono jo ni tinyini. Ida solo. Ida. Kini ni kaso ito. Kini ni kaso ito mana kono. Jadi kami nada apa tu hura wa mana kono. Ika dogi ni baki na jo ni chonga ina liu.
ma fɛ ka kuma gɛlɛn ye n bɛ min na ka nin seli bari seli bɛ sana dɛ ne kungo tun ka jan bari na ma se ka fɛn ka ye falo n'a mɔgɔ k'a bɛ kɔni bolo fɔra ka yala donso ko mɔnzɔn a dun ma se ka fɛn k'a ye cɛ n'o kɛra cɛ ne b'i kɛ jugu dɔ fɛ yen Isa n'a mun kɛ ye Isa n'a mun kɛ ye e bɛ kuma dɔ fɔ ne kɔnɔ ye cɛ min bɛ ne nisɔndiya wa wari ka ɲɛbɔ la a diyara n ye ini juru sinankunden cɛwule mɔden i da sɔgɔ ini juru Isa an ye ɲɔgɔn sɔrɔ i belencɛ ka danbo siɲɛnɛ na n'o ye Bakari Daɲɔgɔn ye cɛbakɔrɔ min n'a ni bɛ ɲɔgɔn fɛ Seku bɛ yen a barika ye ale de bɛ daluru baara daluru labɛnni kɔ k'a ban a bɛ ne wele ko jeliba nani ta n'i k'a ta a bɛ kɛ ten a bɛ kɛ ten a bɛ kɛ ten ne y'a fɛn o fɛn ta n ma nkalon sɔrɔ a la i denkɛ dɔw kɛ ne ye n'o ye Bakari Daɲɔgɔn ye Isa kana siga n'i ka kaburu sogila fɔlɔ wuli ni a hakili bɛ su muso de la Isa ala ka kala saba tan a ka barika don kala saba la a kala saba i b'a dɔn wa kala fɔlɔ kabakala kala filanan pikikala kala sabanan marifakala ala y'o fila d'i ma Isa Bakari ko ale bɛ fɛ i k'ale jaabi n'i ye ɲɛ ye k'a la a bɛ jigi de ɲini na Bakari Watara ko ale bɛ fɛ i ye fɛn dɔ fɔ ale ye fɛn min bɛ faamuya ko parce que seli sera dépense ka ca ale ni sɛgɛ de bɛ fɔli in kɛra parce que ale bɔtɔ le Burkina n'a tun y'a diya a tun bɛ tilen ka taga la ko denmisɛnninw y'a fɔli kɛ mais diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye sababu de ye sabu ko ji kana d'ale ma to kana d'ale ma ɲina kana k'ale kɔ o de kosɔn ale lɔni bɛ yan ni kɔnibara ye i bisimila a ko jeliba ko sani Isa ka kuma min ye Ngana Saka kumakan don Bakari Ngana Saka ko ale b'i fo dante foli min na Isa min wuli k'a jɔ kungo kɔnɔ ale tɛ Isa dɔn dɛ maa bɔnnen bɛ Bakari Daɲɔgɔn ma ala ni Bakari Daɲɔgɔn sababu ko Bakari Daɲɔgɔn a ɲɔgɔn ka dɔgɔ ale bɛ mun dɔn kɔni ni Bakari Daɲɔgɔn tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ ale Saka ale bɛ Bakari Daɲɔgɔn jansa dɛ ka don bara kɔnɔ Tarawele Isa an sera yɔrɔ Kingo Baki y'an lawuli an tɛ Bakari latɛmɛ san bɛ kan ka minɛ a ko Kingo a ko ka foli di jama bɛɛ lajɛlen ma mun sigilen don nabagaw min bɛ sunɔgɔ ko ka foli di a bɛɛ ma ko bɛɛ y'i yafa ko su in na kanu de y'ale se su in na kɛnɛ nin kɔnɔ yan Kawara yan ani sababu ko min ye Salifu Bama ye dun Salifu Bama o ye ale kɔrɔ ye ale kanubagaba de ye Salifu Bama ye depuis ale fitini ale ekɔliden ma ale bɛ taa Salifu Bama fɛ yen Salifu Bama ma ban ale la ko su in na dun ko k'a fɔ k'i kɔni ɲɛna ko ka ale wele ale ye na kɛnɛ kɔnɔ k'o ye bonyaba de ye ko Baki ka di ale ye kɔngɔngɔngɔ ko se tɛ ale ye dɛ Bakari setigi ye ala de ye ko mɛ dun ko Baki n'ala sɔnna don dɔ ale bɛ lɔ e jigiya dɔ kɔrɔ dɛ ko n'i y'a mɛn adamaden a nafa de kosɔn ko don adamaden sogo tɛ dun Baki ale bɛ sɔn e ka kalifa ma mais e ye ale fana minɛ dɛ ale b'a yɛrɛ kalifa in fana ma an bɛɛ bɛ kɛnɛ in kɔrɔ ko k'an bɛɛ fo ne yɛrɛ fo nɔ bɛɛ bɛ a bɛɛ ale kalafa ko min ye Bakari Daɲɔgɔn ye don a yɛrɛ photocopie de ye Bakari Daɲɔgɔn ye ko kuma ma nɔgɔn ale ma dɛ ale ye denmisɛn de ye ko janjo juru min e y'a fɔ ale ye sisan ale y'a dɔn cɛ dɔ de ye ale bɔra Wangolo de ka taa Tunga kɔnɔ ale tɛ sira k'a dɔn dɛ
ale y'a kɛ wale kɛ wogoloko ye ale labila ka taa tunga na ale y'a kɛ wale kɛ fana ko nin tɛ olu ya ko ye gindo ko de o tɛ gɔnɔfɔla kuma ye ko k'a lɔn marifatigi bɛ bon kɔnɔ ale de bɛ don ko ka taa wuli k'a labɔ bakari ala na aw yɛrɛ sababu ale bɛ dan yan parce que cɛ ye gindo ye kuma ma nɔgɔ e bɛ kuma bi a b'i sɛgɛn ko fitinin bɛ yen don bakari ko 400 buba ko y'o minɛ olu bɛ karamɔgɔw a bɛɛ jansa de ko ka don baki ya bara kɔnɔ ko bɛɛ jansa de ka don bakari ka bara kɔnɔ Saliou Bamba ale bi e cɛsiri lo min kamele bɛ taa e fɛ i b'a école denama i ma baara bi a ma fɔ kɛnɛ kɔnɔ ko ka falen fana fo dante foli min na bakari min ye bɛnden ye ko a bɛɛ ni bɛɛ foli nɔ ko selon kuma bɛ fɔra dun ko bɛ kɛ gindo kɔnɔ sisan an bɛ bisa bila cɛya ma nɔgɔ bakari fɔ ne fɔ Samiyamadu Forfane.
je fula bulu jala aka wore samya madu fula wore ay fi nadra zangu fanana bawana huna ala da bawa ina minna kamma baba ya madu fula jala zangu ni wala ba ela wala ma yaga ya wala da na wala ya dir du ni ko du bi la la do ni su ko du la lo ni mo ba ge jigi yidi ba ma mo ba ge jigi yidi ayi ni hada gure gure na mara ba da pita sa hanya lu ni yo Jeliga, bapa nak kau bela dono ni, bapa lah ni mama ni ada ni, selalu bapa. Kalau dia luar kerana ni su, ya teman jigi ni hula, kalau dia jigi ni surah baru, kalau jigi ni surah baru. Kau balik jigi ni cakap orang lu kono selalu, dia hula bapa hula bulu bapa mandi ni. Kau balik tu ya kau ya. Eno nya to na ko aloro wa ya to so ya yi ne sarfu ya yi ne kala yi ga do ma no e du so wala la ba ka su ka ja do dinge so do dinge bure wa de na bure ka me ha do bana bere so ni ma dinge bure ma de sera ko ma fara ne wala mo ga jigi mo he do yo be zo na de fo ga ni la ga e wuli le bura je wa ro ko no ti ni na ka ne ha ga je ba je ni ne de ti dilu bari yo ko nyama ngai ni ne ba ki ma fi de ro ngai la ni ma go le mo no bari ka je na so ro ko ga ni to ma apene ana ja mo do di ba ma ja tu ni Bisit no, ma fere ni ngada guru yang keleme. Ika tu ya kene to no ne, lu ya kene na duro. Amo bla bla ya ni lu no de mon kele kele ma ye ma na tango. Bamba kolo la ne baba su ya itrila. E baba na ya ma dire, ababa su ya itrila. Baba yang masa, nabo baba lo ni dila. Baba yang magoru, apa masuk terigu. Baba, kurula bini baba suya terigu. Nabo baba yang magoru, bini baba lo mo dila. Kurula mene baba suya yono. Ida sudu yakara. Sudu be. Salfu bama amba fo abarika dombe comme ko be yini ka doku koro. Ika nyuma chama bankono. Ika punya chama bankono. Sanda menena. Ni anga kuma to ko santa menena aminga nyuma fo ankere ma fitri wali. Ni ka fitri wali mele jana ma kono na ma lamne kana siga maluya ni bala. Fitri wali sarati mo bolo. Aparika kudu sanuna aparika kudu moblila aparika kudu nafolula aparika kudu kanuna aparika kudu buyena aparika kudu karamana jinatigi soko salifu baba yere yira na temena kanu sabaka atoe takai eta itakane parika da ipai ka parika da ipai ka tengeni pra avansira ipa ka tengeni pra etarwa ipa na muso
muso min b'a fɔ a den ma sigi bafuna kɔnɔ ne ni baba ka ɲɛnabɔ n'o den wulila o tɛ mago dilan. Kajatute Yakuwate jinɛtigiw ka jinɛtigi ani jinɛtigiw ka ambassadeur. Kajatute bɛ ɲanya k'a sɔrɔ ni ŋaniya ka yɔrɔ tɛ. Bakari Watara ko a bɛ fɛ i k'ale jaabi parce que i k'a deli ko dɔ la i k'a deli fɛn dɔ de la donc ko a tulo sigi a b'a fɛ k'i laminɛ i bisimila. bi ɲɔgɔnlo su fɛ dɔ b'i kumana dɛ an bɛɛ wo fɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ a tora cogo min na kɛlɛ ma bɔ a la baba e tɛ jeliko lamaga a ko jeliba ale bɛna baara kɛ orange de kan bi orange fana tigɛra ni mɔgɔ min ka orange o marché la maa min nana orange pise sisan portaw bɛ yen ko nkalonbatigɛ ale sɛgɛrɛ o la ale t'o fɛ tuguni si janfara ni wari bila i yɛrɛ kun don ni mɔgɔ ye daraka minɛ e ka baara sɔrɔ Bakari ko an bɛ si kɛnɛ nin kɔnɔ yan Togola TV an bɛ ɲɔgɔn na su in na dɛ ale nakun don ale bɛ si ka sɔnni ka sini n'an sira dun Bakari e ta ye 5000 aw bɛ arrêté an b'a lalɔ an ka taa pasi dugu la Bakari bi taa nɔrɔ yan fɔlɔ baba ma ye